aka safa folo folo o numéro kɛmɛ ani 36 aka safa filana ay kalan damne kalan labamuna o ye kɛmɛ ani 37 o safa sanfɛ kɛmɛ ani 32 kelima be o kelima fene cɛla i b'a sɔrɔ 21 be o ma tikrar am se ka ndaro dama dɔ la wa id qur'ana ko ne ya yɔrɔ a bɛna siyɛn 69 qala o bɛna siyɛn 4 ani 16 ibrahimu ni dɔma b'a kunna o ye siyɛn 5 ibrahima ni fata b'a kunna o ye 38 wala ibrahimu sɛbɛncogo bagara kɔnɔ a n'a sɛbɛncogo suran tɔw la olu fɛnɛ tɛ kelen ye fi rasm la olu sɛbɛncogo différence dɔn u cɛ nukta teni tɛ k'a kɔrɔ k'a to suratu bakara la olu jatiyaw tɛ fara ɲɔgɔn kan mais ni kɔni mago b'a bɛɛ lajɛlen na kuranɛ kɔnɔ o ye 69 ye hafsu ka kalan na a ka sɛbɛn na a bɛ ten mais warisu kitabu na o bɛɛ ye a ka sɛbɛncogo bɛɛ ye kelen o tuma o la kharij bakara an b'a jate ka kɛ siyɛn 38 n'a kɛra ibrahima ye wa qala ibrahimu li abihi o bɛna kuranɛ kɔnɔ siyɛn 9 azara o dan ye o kalima kelen azara atattakhidhu o dan ye o fɛnɛ kelen asnaman o fila ye alihatan o siyɛn 17 ye inni kɛmɛ ni 31 araka o bɛna fɔ fila bima araka Allah suratu nisa o de y'a filanan ye o bɛ ka fɔlɔ nisa ye bi kɔni ye o ye fɔlɔ ye ni filanan ye wa qawmaka o ye kelen ye fi o ye 1000 ani siyɛn 1000 dalalin o ye 27 ye mubinin o ye 39 mais n'a kɛra mubinun o bɛ kɛ 45 ye ale ka jate la o y'o ye an bɛna laban mun na n'o ye Sheikh Ibrahim ye Ibrahim bɔra suratu Ali Imran la an bɛ dɔ différence dɔ don ale ni olu tɔw ta cɛ Ibrahim ka aya ye numéro 100 na a y'a daminɛ de a y'a daminɛ 100 ka daminɛ al-Fatiha la kana bila Ibrahim jabiya daminɛ ni yɔrɔ min o kan ka bɛn aya 400 mais aya 7 b'a jɛ 390 ani 7 ni ko bismillahir rahmanir rahim rakmu kelen alhamdulillahi rabbil alamin rakmu fila ka pan o togo la fo kana se a ka suratu Ali Imran aya numéro 100 na o kan ka bɛn ni alkuranɛ aya 300 ani aya 90 ani aya 7 sabula ni safha yɛlɛma i taara se aya 100 ni aya 7 al aya qabla al akhira ka safa filanan ou bien ka safa fɔlɔ o kuma o de numéro kan ka bɛn numéro 400 ma wa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum o aya ni o ye numéro 100 numéro 7 o kan ka bɛn kuranɛ aya numéro 400 de ma min al-Fatiha ila hunak ne jateminɛ min kɛ o ka kalan na o de ye nin ye ala k'an bɛ sababa